Amerik lakana cɛkɛda ɲɛmɔgɔ Lloyd Austin y'a jira jumadon ko Amerik cɛsirilen do ka OTAN ka jamana maraw kelen o kelen bɛɛ lafasa ni o waati a bɛnna tuma min. Duniya keleyatɔn ka lajɛba ye arabadon wote kɛ ka ɲɛsi sariya sunba dɔ ma min bɛ Irisi jamana ka wale jalaki ani k'a ban ka Ukraine jamana minɛ. Dajuru tigɛbaga Alex Jones ka kan ka $1,000,000 wari 965 sara mɔgɔw ye minnu tɔɔrɔla a ka kalontigɛ la ko Sandy Hook kalanso fitini marifaci nin kɛra nabara ye. Jamanatigi Joe Biden ye Camp Hale Continental Divide Park o sigi Colorado dugu ka kɛ jamana kabakomayɔrɔ ye. N'an ko sɛnɛkɛyɔrɔ nin kɛra kalan kɛyɔrɔ ye kulutana ka sɔrɔsiw ɲɛnaw ye minnu ye kɛlɛ kɛ diɲɛ kɛlɛbaw filananw na. Amerik jamana ka bon sɔngɔ wulila kosɛbɛ wa sisan u bɛ hakɛla kabini san 2006 la ka kɛɲɛ ni kunnafoniw ye minnu bɔra warimarayɔrɔw ka jɛkuluba fɛ.